sumo bega kene makorodu basi tula marhabani koko kifo amba ko kala banga duo ki amin inshallah o ma mbe sanugula bela jelefu ajaranye ha ko cheningile ya arama sanugo tono arama ngaful eden tondo Cenya bukan tonton sesa, mana ke barang? Ega kuma illa mene do markele do. Kuma. Tadi apa jarani? Aiwa. Tanti asu ni tanti musu. Nyere la. Musu re ka ta ga jukale ta ga jugu betai. Gale ta ga jugu ni betai. Adama ndu ka musu soro dongoro ka tafe. Wasigida re musu mi babulo yi. Mana tere. Ndisani. Mariam yatara bi. Umuni bi. Tene bi. Mi mai dauda ga ma bi. Kata se Aisha mando Umar ga Aisha adama muzo di ni beyido ay karje muzo be furu atala don lo ba cheta kena ngaraba akema mo ke dode yakuba kunati c'est doni de Javier abutawa ko 45 de ba le bulo kale be 50 ne nyini muso na dia gata banga mi ko yakuba bugu ba bulo abe ko segu gindo segu bugu de segu gindo bulo yakuba fana biti ala ka una ja ala ka sawu ya rabbi muro ne ka kara fe bi abe awa minye asi bulo ka dambele muro awa minye realisation abe kita ka che bulo no ye l'enfant de kita kudu ani budo foye minye awa ka do nare magan jata jata ben nare na abe de Japmala warala simbo. Simbo salama. Muro awekado kita ke no sedna Umar kita ale bolo be realisation mi zedesa ale be difula jamanu ko kumbo kefa ka angoloshi mi kwate awakita ka mau bismillah zakari fomba segu chebolo mi awekado nyema foga tase marundawma nunum bela jele jembe awekado ka barenda kwala ma awafoga tase arajo directeur rema no murbo sanoy ka bela jeli fo ka bela jeli walimano inshallah sous la supervision de Keji sous la supervision de Keji la Jimuri ale de somo président de la République utlaga ke président député président ay brigi mulu do la nay aka coordination kono machine abingo kele brigade binanda bi woro jane tu do wala ba bi woro bingo kele brigade bi woro ba ni be minga 100 wore ka gele marka cenda ko fa ka aéroport jo sumasu bon anna ma aéroport jata ke heliport evolo aka ke heliport evolo de no nyala anna aéroport laje wala bari no be yiri tuere o ta tiso ga go kulungo ni bitayo por mi vo aéroport heliport mais abeso nga ke bambugunji o de port maritime abeso nga ke bambugunji fona e bajalasi babuji du yo ke ko mi ngama ale moro mi chero de binajan ko ka foli foyi zara min bi fo abinajan yere aga ci sirama abena lache margala manjuma te fly wala binajan gele do ibo de fo sisa margala manjuma attention ibo de fo sisa o de binaga ci sirama wallahi awo o ya nyorole sangare arajo beje sangare margala bina sera fi ka ci la sema sidi ci sema wa nyeci la se no maragala manjuma te fly maragala manjuma dore te ni binaja wala no de bina ci fo momoru igor jarabere ngwe maragala kai wala afana te manjuma do ya daro site do ya bina de bi fubi maragala Demba Diallo maire ale ko maire o fana be de aywa o fana ma korga fle de sugu Misri ba krefa ali to savirla ali tabarakallah na begadi o machi e juro nya ci kon lase muru iga kene koni bashi ten aminga kene toro sitala demsenunu toro tusila mba alhamdulillah alu biagi kamara o kapma agoga ami
o dongo nsera sodoro nyaka ami wele ka dama ngone data to la ngoy ka sama ko nisira ka bena la jinyo de galu ay alu be asigara korgo la de ale bisiga unamu aboro on jenga no do ka wala ansigana ko do ka moro mi ka do ko ere ko nyere la ko au nyele lentere ko ali Saint Valentin beteme ka flerni ou bien bagini ko di ka madame ba ko Saint Valentin ere temena ke mo bo akalama neti Saint Valentin fatika ya koti neti Saint Valentin I wolo fam chinyere la neto do galoti fenya jiri fere ni ngonu nu en nazara jogodi nazara ya dunya jogodi on da kanu dusuguna kanu ni nyana kanu tejiye kuno ibi yoro obi ga jiri fere be folo ibana jiri fere di kanu mama na afosol afosodadu ay javi soro kanu machiya ye javi soro ay de nintanga ko yiwo anga ni seli do to lugate ma anga zelu yere be nawo no na abino yo elle va voir ala ko so sa lolo fam na nyire halala siru sera va voir nga nazara seli ni yahudiya seli nunu ma yere be jiri fere ga jansa ya fa min folo mangu wa ne tara ni ko Saint Valentin ne yiri fere ndi go ngofe kato di madame maso ne aborom no ko e ko ali kunga ke di biso ko ni emu ala ga ngura ja o tekenena le Valentine abu bro now mandoro city blogon ala barkala basite yira dum mandoro city bani dum songa kene alhamdulillah hamina ko belebele doye ka fofona kanijo yenga duci machi ko ne amito ko fo kebsi nga yelem sani ngati ko ba ale to ko ne ti yelem sani adum fore ki entraîner mina laje voilà note dum machi folo da mata ga dangede entraînement ko mama teme si Traoré yenga nga madame la yo wala nado de dirima wa bismillah la gaji abe folike ka barka da ka ni wala nyuma do sofla masaye ka jabaru wahiduna ya le wala nyuma do kene min ka rasulu bitanu ka barka da ne mane kishiba ala ko jidi aka amma so ko ne setanye ka foike olu ni foli ni tanu ni wala nyuma donte ayo usara ere tambulo wali bi ala ko bulo kanshi uje ankoro ka bana koro bashi ka jidi ke lafiya ula ala kana foi su mamin bu torotun muno be cien so bada dali ala ko no yawye ani ka do anga bamba to bela jili ala ka no yawye gladri la me jama ka foku barkada faso ko na ni faso ko ka ko beni nyang kuma ka beni sigero chugo yawye bido ina ame do ke jamana ala ka basigi sabati ala ka jamana dum ala ka hakilatiga di ama ala ka jamana kuma bo ka kishi ka tanga ika do ka jibrila kama ke briefini ka biri jamana indala kishi ni tanga ani kana hukumu kono ala ko kanye wani mami ngo atijo ala ka ni jo ni mingo abijo ala ko jo foko sana ele Traoré marhaba ba ko wara ko fana ko mangana ko balu gele doro abubo kumna wuli kunu ngo so be keme shegi ko jaba nan torata ko même paiement ko c'est cher allez wazugulu dala be mo so kelengele maji 100 francs or que Mali c'est 25 francs ko ki maji on a cédé ça à 50 francs ko aujourd'hui la maman est partie au marché c'est 100 francs ko même porc braisé et porc grillé ko c'est cher zugulu dala be do dala yala dog li dala awnga embargo la awnga ngam kolonjugu jiri abe woru bayre wallahi ni alaka je alaka nguna ja anya danga do makoro yi danga do segu gaw ko ne danga o tika kalonyo segu kaw ko be dinu ma min bu ni maliko risi jabana mu be wulu ku jo senga so mara kele fajiri da fe kasuli ka je be bla manga woloji ali bi be manga ci la taka ikrene ali pucine ma jabiu pucine te dere abena la che an vana ga pucine biya joni abi ba do gwana ga do ko gwana ko nbi suno ko pale kono bi ko gwana ke ko asimu muso gwana ko fiye asimu yamu ye che aga jomso ni takata black refe o waso ko kemi nyana man le lay wara suli o waso ko kana be mienga ko ta aya matigi bulo abe matigi sigila ni ka obo ke waso ko o waso ko mi ngara sabu yedun alaga gura ani ka ba fe ba fofolo na biya fo ko ka ba ko gana ku sori jito jigi alaga gura ja gana climati shisro bro anga do kuno boni ngono obike na manya ko black ngete magwaye yeso ni alaga ja me ni gata de renovota ma de ti de ko doka ko shi yere mafana o kadara kono mi nyi ka do ode usman daw obo ko fo ni ale ka no bla sebenye ko mi nyi ka do wati bolo dale ngura be mi ke minga ika do ka fo malika kalata kola sedeo a chek ma fo la ka na an fe atuguni
ni natama foka simbaw min ye médiateur de la CEDEAO Goodluck Jonathan akoko ale jigi sigile do kale jigi macien fɛn min ye aka laseliw ye a y'olu kɛ kabi aka naliko dɔgɔdara kabi dɔgɔkun tɛmɛnen fɛn min ye médiateur de la CEDEAO ye Nigeria jamana ɲɛmaa kɔrɔ ye Goodluck Jonathan ale k'a dɔn a sera anw ka jamana kɔ ka bɛn ni kunungo ye alamisa don février kalo tile 24 2022 san in na Yusu i k'a dɔn Bamakɔ yan a bisimilala ko nin y'a ka nali dɔ ye tuguni sabu a ka nali ma ban fɔlɔ wa a ma daminɛ bi fana ko a nakun ye jumɛn ye an bɛ se ka bɛn waati dɔ la k'o boloda an ka jamana ka kalata kɛ o kɔnɔna la cogo min na CEDEAO ka cɛkumafɔla Goodluck Jonathan a bisimilala anw ka pankurujigi kɛnɛ na yan an ka minisiri fɛ min b'an ka jamana ni jamana wɛrɛ koɲɛw ɲɛnabɔ n'o ye Abdoulaye Diop ye ayiwa min ye i k'a dɔn a ka nali la k'a nana sigi ka kuma kɛ anw ka i k'a dɔn maa ɲɛmaw fɛ min y'an ka kalata waati boloda cogo ye i k'a dɔn bɛn bɛ se ka kɛ min kan ko ka waati kura boloda an bɛɛ bɛ bɛn min kan Mali ni CEDEAO i k'a dɔn gɛlɛya min bɛ o bɛ se ka ban cogo min na ayiwa ko maa bɛ se ka fɛn min fɔ ko nin t'ale ka i k'a dɔn taama laban ye fɔlɔ wa ko maa bɛ se k'a fɔ ko nin tɛ taama i k'a dɔn a la garisɛgɛ laban fana ye ko sabu ko daminɛnen de don o bɛ to sen na fo ka taa fɔ ko ɲɛ sɔrɔla kow la tuma min na fɔ fangacɛ furancɛ fanga o mana a ka waatiw tɛmɛni ka taa kalata boloda ko taama in kɔni tɛ ban a ye i k'a dɔn jaabi di kunnafoni a ɲinibaw ma Nigeria jamana ɲɛmaakɔrɔ Goodluck Jonathan a bisimilalen pankurujigi kɛnɛ na a ko i k'a dɔn ko a bɛ bɛɛ lajɛlen de wele o kumana ko min ye i k'a dɔn k'a fɔ ko u bɛna i k'a dɔn jɛrɛ kɛ o jɛrɛ min bɛna kɛ o ye sigi ka kuma ye ka hakilinaw falen-falen u ni ɲɔgɔn cɛ fɛn min ye Mali maa ɲɛmaw ye CEDEAO ani i k'a dɔn farafinna tɔnba Union africaine fo ka taa se diɲɛ tɔnba fana ma n'o ye Nations Unies ye ko ninnu bɛɛ lajɛlen bɛna sigi nin kuma in kunna dɔɔni dɔɔni ko fo ka taa fɔ ko u bɛ ka ɲɛ sɔrɔ dɔɔni dɔɔni wa u bɛ taa dɔɔni dɔɔni fana ayiwa ko u ka i k'a dɔn ɲɔgɔn ye o tɛmɛnenw kɔ sanga damadɔ tɛmɛnen kɔ sa kɛ Goodluck Jonathan a nalen kɔ anw fɛ yan nɔ ani jamana ɲɛmaaba ye ɲɔgɔn ye n'o ye président Assimi Goïta ye ale min ye furancɛ fanga maa ɲɛmaa ye o kumana u ye hakilinaw falen ni ka kuma caman batiri u ni ɲɔgɔn cɛ min bɛ tali kɛ i k'a dɔn ɲɛtaa koɲɛw kan hakaja min ye i k'a dɔn k'a fɔ fanga a bɛ se k'a ko sɛnsɛn cogo min ka taa se a kuncɛyɔrɔ la furancɛ fanga ka dakun kalataw ka bolo da k'o bɛ i k'a dɔn bɛɛ lajɛlen de ka nafa kɔnɔ min ye CEDEAO ye o Mali yɛrɛ o k'ale diɲɛmaa ka nafa de bɛ o bɛn na ko n'o tɛ k'an ka nafa tɛ i k'a dɔn ni bɛnbaliya in na Goodluck Jonathan a bɔra k'a fɔ ko min ye i k'a dɔn u ka ɲɔgɔn ye sen fɛ o kumana ko ale kɔni hakili latigɛra k'a bɛɛ lajɛlen ye tali kɛ fɛn min kan o de ye sigi ka kumaw ye ɲɔgɔn faamu hukumu kɔnɔna la o kumana Yusu ko min ye i k'a dɔn k'a fɔ ko u ka gɛrɛ ɲɔgɔn na ka kan kelen fɔ ko kaja ko min ye i k'a dɔn waati dɔ ka boloda o bɛ bɛn bɛɛ lajɛlen ma cogo min na a ye nin de ɲɛfɔ don kibaru ɲinibaw ye a bɔlen ko i k'a dɔn ɲɔgɔn ye la a ma i k'a dɔn ɲɔgɔn ye kɔni kuncɛ kuma a m'o ɲɛfɔ o tora a bolo gundo ye a ko k'u ka sigi ka kuma ale ni Mali maa ɲɛmaw ni ɲɔgɔn cɛ ala la k'ale nalen ni bi cɛ k'a bɛɛ lajɛlen ye jigisigi kumaw ye o kumana k'ale nalen faaba kɔnɔ yan Nigeria jamana ɲɛmaakɔrɔ ka fɔ don k'o kumana k'a ni Mali a maa ɲɛmaw bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn ye o kumana ko a ɲɔgɔn ye o k'u kɔni kɛra ɲɔgɔn ye nafamabaw ye wa k'a tɛna danni ma ale ye jigisigi kuma caman sɔrɔ a kɔnɔ a yɛrɛ jigisigira ni furancɛ fanga a taabolo fana ye min ye CEDEAO a cɛkumafɔla ye a ko gɛlɛya min bɛ Mali kan fɛn min i k'a dɔn ko jɛkulu dɔ bɛna sigi a ko hakili jagabɔ kama n'o ye i k'a dɔn k'a fɔ ko groupe de travail technique min ni CEDEAO Union africaine Nations Unies olu y'o kulu sigi u bɛ baara la o ko kan ka ban fɛɛrɛ ni dabaliw bɛ se ka tigɛ cogo min bala in ka wuli ani degun ninnu ka wuli ko o jɛkulu olu bɛna baara kɛ fɛn min kan ayiwa ko jaabi bɛna bɔ k'o bin ka ɲɛfɔli kɛ i k'a dɔn o fana bɛ kɛ ni hakili jagabɔ ye laɲini minnu bɛ kɛ o kɔnɔ ani ŋaniya minnu bɛ siri o kɔnɔ ani hakilina minnu bɛ ta k'o na kɛ i k'a dɔn k'a fɔ nin taama in o kuncɛ ɲɔgɔn ye o ko kuncɛ baaraw fana ye Yusu ko min ye i k'a dɔn sɛbɛn minnu bɛ yen n'o ye duguduguma sɛbɛnw ye o kɔnɔ ko kɔni olu ma a m'o bɛɛ lajɛlen perepere-latigɛ a ko min ye i k'a dɔn jɛkulu min bɛna sigi n'o ye groupe de travail ye k'u ni Mali maa ɲɛmaw fana bɛna ɲɔgɔn ye ka hakilinaw falen ni ka kumaw k'o batiriw ni ɲɔgɔn cɛ waati o mɔnɔbɔli kuntala koɲɛw kan ko nka k'olu kɔni ye hakilina dɔw ta ka ban nka baara bɛna kɛ i k'a dɔn bɛnɲɔgɔnya hukumu kɔnɔ k'olu y'a jate minɛ k'a se san 1 fo ka taa se san 1 ni kalo 4 ma n'o ye kalo 12 ka taa se kalo 16 ma ko an ka mɔnɔbɔ ko k'a bɛrɛ bɛn o ma Usman Daw ni y'ale ka nɔbila sɛbɛn ye an y'a sama ka bɔ indicateur de renouveau kɔnɔ i ka bidon bɔlen don Yusu Moro indicateur ni y'ale bila Moro jɛjugu laban ye ɲɔgɔn yɔrɔ ye dɛ siga t'o la an k'o fɔ wa o y'an ka kumakɔrɔ ye tiɲɛ kɔrɔ don tiɲɛ kɔrɔ don wa bi tiɲɛ fana don min ye aw k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ko adama k'o dulon ka bɔ jɛkulu la jɛkulu mun bɛ n'u b'a wele ko carte d'échange
d'échange pour une transition réussite. Moro adema uyadlo. Miye. Adema m'a réussi. Elle m'a réussi. Adema. M'a réussi à connaître. Transition réussite. Cadre d'échange. Pour la transition réussite. Adema m'a réussi. Moro Mohamed Aïdara. Alipmana. Avant février kalo l'État aninani. Miye adema. Adema manyima olu koni farala nyanga. Miye awekado yanoche adema manyima farala nyanga. Olu koni goko awa miye cadre d'échange fait mivo. Ka foko lunabo. Miye ka jira ka fo nyera la ka ute fangala kodo ni marskalo otle muga ani duro wati min uyo ko kerasa mi adema mawko ni olu ko ya jira ka fo ko te olu fela koy jamana be chuko mina tablo min be jamana bolo wati do kumazera nyama bela jele kemme awakado ka amuruta ka angwa shwa na ere fana kera awakado ka muruta ka anga an ere furufara ka laba awamiye alaba misa ulu ya famu ni be ya famu afisa ya nga yere torolo be yere torola te kusa ko moro mi wati mina kuma fora mi awakado communiquer do bora ka be cadre d'échange de parti politique mi ko adema ko ni place te je kuli ngono ble awakado ko lui adema dlo adema awakado adema na yuka la jeshila awakado adema na yuka ko foila moro wati mina uyo bla réseaux sociaux ka no communiquer awakado no blara mi jokulu dobe awano e morema oti dore oye maître Kasim tapo aleka jekulu ye maître Kasim tapo wati mina awka Makunde ni morenga indo. Ko morema. Morega tere. Morega e obu wole ko basi mugoni o furadodi. Jiri rodi. Wade. Morema. Awo. Maître Kasim tapo aleka jokulu ye ni wati mina awakado cadre d'échange pour une transition réussite. No mo yeni mabla awakado minyi kuna fundisira kura sanve moro oma be awakado Kasim tapo anaka moma awakado olu fana saka nyanyete mulu ya jira kafo minyi awakado ni adema ko ni gulo na kaboni jokulu la mi olu ko na olu to fana na to jokulu na bawo Kasim tapo ere ale adema awakado minyi o manyema badoy moro awakado minyi Kasim tapo ale ere ko ni dabali bana kanin korofo awakado minyi ka réseaux sociaux la ale ka kalefa torola ni korofo awa minyi réseaux sociaux ka moro na taro sirafe ale ko na ke mai mami na be adema jamba ma ale na ka koso na ka kasauche ni bo cadre d'échange pour une transition réussite kale na bwa kono ma ale na ta ikunda adema ka ni jakulu munumbe nolu ko chafura njafanga awa yalma wati na ka fo kabi bo kabi mangange yalma ka walia do ka kati transition lakodo adema ni parti politique munu njembola kale ko na safra uluga yoro Musa Baraka parti njogodi atobe boramuno yelema mgo fana ko tala do info dogo ko cadre de parti pour la non réussite de la transition pour la réussite de la transition kuko be ute gorema la kurone marché kalo klem wanduru temena ku bina bo dogo ko no ya soro u ire dafale be nyonga folo a benala che do ni fo de ba usive ko ya me bo ko ka suru iro benala folo ya no cheke wallahi awro blanjila ni Mohamed Aidara yalika fasri anya ba ne panangono bani Hashimi amba fo kwa Haidara insanga ina be kabakota kabako ni yika do ka fanga wulu masiri tabao olu ye jigini bado ke do solo togola do solo tarawre togola sugula iba donwa madne kura suguni nuko suguni kura ana lamunu yusu yeni be dobi ndesani ado tigama do anala mi alamusa donye février kalo kleta ane wolon vlan negenya tani kononton fuka tase negenya mugane flama 17e arrondissement GMC ani bak no brigade anticriminel ikado garde national gendarme mairie national nunu farala nyoga keke kuluye ka jigini doke suguni kura kawa abe meka lakale de yusu bado ku ye ikado
kɛ i k'a dɔn wuli ka jɔ ye ko opération force de l'ordre o kumana Dosolo Tarawele tɔgɔla sugu min n'o ye Madinɛkura suguni ye n'u ko a ma suguni kura ale n'a lamunu u y'a bɛɛ lajɛlen dɔbi a sen fɛ u ye maa 145 u y'olu cɔmi min ye i k'a dɔn muso 8 b'o jamakulu la ka moto 12 olu minɛ ani i k'a dɔn k'a fɔ wala ni min ye nɛgɛ dawala u y'o 3 minɛ ani muru 2 ka taa se natigɛ muru 1 ma nin bɛɛ de yera ni janjo sen fɛ min ye i k'a dɔn Dosolo Tarawele tɔgɔla sugu n'o ye Madinɛkura suguni kura ye ale n'a lamunu k'a yɛlɛmana ka kɛ bandiw ɲɛnamini fura minnaw ani k'a dɔn k'a fɔ min ye dabolo juguya bɛɛ lajɛlen kɛ wɔrɔ de ye k'a bɛɛ taa bi daga kulusen kɔrɔ ye a n'a lamunu na k'o k'u ka tiɲɛnikɛyɔrɔ jab'a la ye février kalo in tile 18 ka bɛn ni alamisa don ye n'o ye kununko ye n'o ye alamisa tɛmɛnen ye Yusu i b'a ye k'a fɔ ko min ye i k'a dɔn k'a fɔ commissariat 17e arrondissement Wolomasiri Tabaw u n'u jɛngɔmaɲɔgɔnw jiginna GMS BAC ani garde nationale gendarmerie ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ kulu kelen ye ka jiginniba kɛ i k'a dɔn sugunikura kɔnɔna la a n'a lamunu u y'a bɛɛ dɔbi o kumana min ye i k'a dɔn k'a fɔ nɛgɛ ɲɛ 19 i ko an y'a fɔ ɲɛbila kuma la cogo min na u taara yɔrɔ bɛɛ lajɛlen datugu mɛlɛku hali sɛ o ti bɔ o kumana u y'a datugu min kɛ u sɔrɔla ka dɔbi daminɛ u ma tɛmɛ yɔrɔ la k'a ka dɔgɔ u ma tɛmɛ wonina ko dibilen do Yusu y'a bɛɛ lajɛlen fɛsɛ ka taa lamunu bɛɛ fɛsɛ a sen fɛ wa lɛrɛ damadɔ ka ta nɛgɛ ɲɛ 19 na ka na se 22 ma Yusu k'a wuli ka jɔ k'a wolola tare la dɛ ko maa 145 u y'olu bɛɛ lajɛlen minɛ siganamaw don muso 8 bɛ olu la ko tɛ fɔ musolakaw kɔ o kumana min ye k'a dɔn k'a fɔ moto 12 ani k'a dɔn da o jagoya wagala o k'a dɔn k'a fɔ o 3 ani k'a dɔn muru o 2 ka taa se natigɛ murunin 1 ma nin bɛɛ de minɛna nin ko sen fɛ wuli ka jɔ olu ye i k'a dɔn a kɛra maa ɲɛmaa caman ɲɛna polosiw u m'a da i k'a dɔn u ka baarakɛlaw dɔrɔn ma koyi a ɲɛmaa dɔw fana taara kɛnɛ in kan u yɛrɛ ka ɲɛ ka seereya nin baara in na u ka jɛ k'a kɛ ɲɔgɔn fɛ i n'a fɔ contrôleur général Alhaji Isuf Maïga ani directeur régional du district Bamako Faba kɔnɔ yan contrôleur général Seydou Jara ani commissaire min ye 17e arrondissement yɛrɛ n'o ye commissariat ye o maa ɲɛmaa ye commissaire divisionnaire i k'a dɔn Hawa Sinanta ninnu de wulila ka taa u n'u ka cɛdenw yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan ka taa nin baara bɛɛ lajɛlen kɛ k'a jɛya Bugu Jara ni y'ale ka nɔbila sɛbɛn an y'a bɔ kabako kɔnɔ u ka bidon bɔli don Moro Mali kabini ne ma dala kabini Mali sigira n'a ye chef d'état major général ne y'o sɔrɔ ka min bɛ yen bɔ bi ko fɛn dɔ jara ne yɛrɛ ka jara la k'a ɲuman ye o tɛna kɛ nin chef d'état major général jara dɔ fana bɛ yan dɛ jɔnni a ma fɔ ko jara dɔ fana tun bɛ nin na wa min ye i k'a dɔn Seydou Jara contrôleur général Seydou Jara o fana tɛna kɛ ɲuman dɔ ye a bɛ sɔn ka kɛ ɲuman dɔ n'o tɛ chef d'état major général min bɛ bi Moro tiɲɛ yɛrɛ la baarakɛla don a barika Ala ye ale fa tun ye ministre kɔrɔ ye ɲamanton kɔni ɲamanton Musa ka waati kɛ n bɛ ɲamanton dɔ kɛ ɲamanton Jara o de don wa o de don Dawolo in tɛgɛnɛ e bamusokɔrɔ ye bili sanfɛ i b'a denkerenni ye taara wallahi an ka taa non mais min fana a ka cɛkɔrɔba kunkolo don dɛ minnu t'a dɔn kɔni wallahi ɲamanton Jara anw y'u ye anw y'u dɔn Moro n'o de cɛ n'a ka wulikajɔ ka bon Moro Ala ka kunna ja min ye an bɛ sɛbɛn da sɛbɛn min n'an b'a ta Nouvelle Horizon aw k'a dɔn min ye anw ni Europe ni ɲɔgɔn cɛ Moro min ye u ka maa min bɛ yen maa ɲɛmaa dɔ Charles Friez Moro aw k'a dɔn ale ye secrétaire adjoint service coopération pour l'action extérieure Moro ale sogo don kana anw ka jamana kɔnɔ kana kuma n'an ka jamana ɲɛmaaw ye Moro kuma kɔnɔna na sa min ye kuma kɔni o tɛmɛn'u ni ɲɔgɔn cɛ Moro ani maa min ye ɲɔgɔn sɔrɔ sa min ye anw ka ministre min bɛ n'o ye colonel Sadio Kamara ye Masumale yɛrɛ ka fɔ la n'o bɔra ye ministre de l'administration territoriale et de la décentralisation porte-parole du gouvernement min ye colonel Ablaye Maïga n'o tɛmɛna ka bɔ yen
Moro général de brigade Ali Daoudo Mohamedine dans les ministres de la sécurité et de la protection civile Moro avocado ani numa ko valeu ani Ablaye Diop de avocado folla ka nyanyi volo Moro ode ko nan nasa mi avocado abo nanani mamiye ako Ali B olu ko ni ka foko lu bina awalu ni malibe jenyu yake ka sura ma feze e kado olu ko ntina do ola e kado malika awapma ka fenye fo mi mbato Ali B mi jenyu wapse ka tu uninywanje Moro nga here ku fode wala ambo drone ko sisa Moro mi mami B no chef de diplomatie européen Joseph Barreli Moro ale ko ni ajira ka fo awa minye nyerala wa minye olu ko ni Ali B ko lu ko ni to Mali kerefede Moro awa kado lu be to Mali kerefe ga kado te to Mali kerefe kumba ko lare o minye uka awa bengamvo Mali odi fo Mali odi nyini befe ore gara kale ya mulo note anga be fo la ko juguye ame fe aga kanga here ka o ko juguye Moro cheo miye wati mina ene mafosa anga awa minye emraka keja ode Ablaye Diop Ablaye Diop ale ko ni aye fole ade tanni ka bismillah ke awa minye kalase ni miye awa kado Nations Unies aka Nations Unies tesa miye awa kado Union Européenne ukachide minana aya bismillah ka awa minye nyerala Moro awa minye ayepma nyefo Ablaye Diop koko awa minye maliku dembele jele ko ka bismillah ma abe mi voye male jamana minna famiyaleno male jamana minna deun ni ma jugu te nga mali deun ba fe ka bara yere de ka nyeka anga bara ke ka bara fese ko lu ma fo machi ko européen gata abada ama machi ge ama machi ge ni mi mageni ko ke ama baga machi ma ni mi ma baga ama abada ama foi ke min te kele do jabi abada o kuma mumbi Moro Ablaye Diop iga makele ako amma baga machi ma amma machi gbe ko Mali jamana min ga yere mahoro ya babulu Mali jamana min ni sharia ba ko Mali ka hage be wa minye dando be o tisago fo ka famu Moro fo ka famu ako noto uluma machi gbe wa ka do ngane to lula ka jugata ka machi segare mi Mali ni Union Européenne Mali ni Union Africaine me ko maps anse kata ka nywando joko chila Union Européenne yere deme minga aunyi Moro ko deme awakado ko se ka fo ka ba ko nga minye ko kelemo ka fode Mali sharia jamana o ka donge Mali ka yere ma horo ya babu songa ko make wa ibni bina Malila ibina de ibiteme ni mobi ma bisika be fenoka abi barake chugomi ani jenyo wa be chugomi ko li odroni fo kuma jugu fora ayi geleman benina ni ko rete mami ngono abana adola ala ka guna ja amen ala ka sawju mana ya rabbi ni sebai ay ni mon nouvelle horizon ngono ma minga sebendo sa moro oye baba damele mabe kube mami doni de to fa nota an mata na makoke ku an mata na makuma fo amayoro cien kuma wallahi kwa mba yire nyini ko fana kana ke yire kunsoro mandongo soro lade ali shini ambo fere tike fuka to nyana bo domi no mabe mima sawau no ere bena mima sawau anti ta sukula uka aka ta sukula Ablaye maiga fi awo ameta ya kono le opérateur économique kwa ka maiga le 223 agences d'Ofleni nga doni indépendant en fait ngombe doni indépendant yusu ningo ingera ka beni araba donye na genya tani kononto jala korobugu osugudala okumana yusu minye ka do sebe min flambulo no indépendant ale ka do dogojo karamogo no agent commercial ale ka saki uya purtala ka soro kle bara kele musaka be ba kono jala korobugu sugudala ya chena shoni mai de kata do ka bara beni ma eta do ko ne obligamboli ni alla na ko labande ni bara ina wallahi ni sama ba korotna ba ma idum bi to ala do singa ke fure kunumbali ala kan kishama amina rabbi yusu mi yi karo ni go ngara araba do ne genya tane kono ton wati aka jami agent commercial et journal indépendant min flambulo ni na to de ko Kalil Maiga nu ko ama ko kaka ikado ko shweni o taraka segere abulu la sakoshi
ko on tarakira la ka beni ka do nin don ye arabado février kalo kile muga ani saba fe min ka do o temene i koro ha jala koro bugu o sugu dala a jole be wati mina i ka do sirada la i ka don kibaru a barakelai aka don kibaru sebe firele ani ka do nafolo mugu ni sheki fogata se kuna fundi sebe nyire o sebe nafa macha mama olu na ayre ka bugu na tige sebe onni sebe werew olu bela jire de kumbe sakoshi ngono yusu i ka do kamale ni fla kasinga nu jo i koro ka kiaka sakoshi ka antaraki ka yele moto ka kafse atamaye o kumana ko ayu nobo ngona tabe u yafse atamaye o ko fe i ka do ale damakasi ke ka bi ka do karsa ko ka sabu ata ke bawdo kata bla yiri majo o polosi sola i ka do ka fo te 13e wa yusu o kumana ko olu fana olu ye i ka do kuna foni do soro o ko fe fana ka fo ko sebe be bla fe mi ngono no chemisie ko o do fle ni ka do ko shegu ba kono ka fle ro dolani abana polosu olu sogo doni kata eno yirimajo polosu ye 13e arrondissement okumana ko clé kuru mume barakele u woshi anu sebe ikado obe ikado be minye ikado uka julaya okonyana bo nyema bulo no ye agent commercial kalil maiga nu ko amako kaka atato do aka so clé bara jigina abnati sengena fiebo ajole do siraba dala wati mina ikado jala koro bugu sugu dala ka abna ay sanike abo sanin senve kamaleni fulana ni jomuto la ma febu bulo no ye murfai kasinga no bamba ikoro ka chega sagoshi ka antaraki ki pank isoni ki sigi ka do muto kofe ka damfara ni utato ya nakinyina ko fize udo yusu okuma na ko muto minyi ka do kakaere afana ye igado chekse yake sabu ay muto wula no gonu fe ku nobo muto tiki flower fana ya deme akungola do lu fana enunu gwen ga dese ko dala noro ko ku gwen ga dese kolokoto nyema dauka abana yusu okuma na utunu na pelengeteu ala barkala minyi ka do maigaye ayre mabana farikolo la mabana haklila nga bulla sagoshi min tara kle mume barakele na fulumugu na sheki na fuluta sebe no sheki o bebe ikado sagoshi ngono o temenengo ka tumboto do juru kaniyoro la sabu mauma sebe unta ale tato be juru dogo ni mine ani kasabi una ikado na fuluta sebe abisoro ku kamarinyo nga kataso sebe barada yafomi ikado sebe fasiri sebe a sebe na famo ire chaman tumeni sagoshi kele ngono na ire anaga buguna tige sebe kwa kan daga jusura telephone portable o fana tumbala nga kofe o klala kaye o kumana minye ikado atara dama kashike wati mina te 13e arrondissement na yiri majo olu esegeli daele okumana klikele okofe kwa ayira ka fo ko chemizi no e sheki dobo kono papier blasebe do e welelike ko ofle ni so la bambale do kono nyamana niye okumana polosu sugo do ngata nyamana abagan fere sugo kerefe no garbali yusu utara kata laje okumana utara kata soro alala chemizi mbei ani shekiu ani ka do ka tambo no e kashe ni bela jele be journal independent togola ngaminye ka do kasabi ko nyema daw ka takunyoyo ndezani okumana me chenigala nunu ko kumana ko uye ulika joke wati mina ku utara ni bela jele de flie yasa ukakisi faratima ko sabu nu ko bitani sheki douta wala ma bitani sebe do ko nyanya nabo abseka ke sababu yo bichomi ku kanana nomine ka daw ka ode atu yu bolo boni sebe bela jele na o kanana ke de ku yu ma na fulu mugu mimbala sa yo de taninga tano ye ko alena ya suranga ma nyemo chesri le lakana kula minye polosi uye ubu seko damara lakana kula ko nata be bamako edugu baye ba lakana amaseka sabati na fo mawe ala nyini chugumi tumani bingane walo de beke wala kana balia keleno bakurumba de wa bebe ke ni marama fe de sisa sufela tala ble kwa le kligadre de refe wallahi ko ni bebe ke nga unata be finiti ku chesri ledu wa buka bara la fana minye ise yxe aleka nobla sebene anya boy ne pana kono ka bido moro ni obla ne be sebenda minye processus business 2023 minye kemejo duro anna kungan saba moroko de wulika jo o de kara o de bina ke soro fenye mi mena ke awa minye anga soro kunje malai moro minye video conference ministre Sanu ale ikado ani mami be no e budget Amadou Tidjane Aidara no e directeur national du budget moro numbela jele ko ni upmana dorete akunti dore video conference o ye covid 19 awa ali bi
ka kɔlɔsi kɛ aw ka do taabolo la moro nin kɛnɛ kan sa min ye aw ka do ministre ale ye kuma caman fɔ ministre n'o ye Alfusani Sanu ye ale kɔni y'a jira k'a fɔ min ye san 2022 san 2023 min ye kɛmɛjɔ duuru n'a kunkan fɛ saba moro aw ka do de bɛna sɔrɔ a barikala nka min ye 2022 moro bɛɛ lajɛlen b'a kalama min ye aw ka do anw ka jamana ye ko aw min ye lakanabaliya ani fɛn min bɛ yen n'o ye coronavirus fo ka taa se siraw maa kɔni kɛ bɛ ka gɛlɛya min ta k'anw sɛgɛrɛ n'o ye sanction ye moro o de kɔnɔna na sa a y'a jira k'a fɔ san 2020 ani san 2020 moro aw ka dɔn min ye fɛn min bɛ yen n'o y'an ka wusuru ni sagale moro o bɛ t'i jɔ kɛmɛjɔ 15 n'a kunkan fɛn na min ye produit intérieur brut n'o ye PIB moro aw ka dɔn 14 moro san 2020 na moro b'a jira k'a fɔ min ye wulikajɔ kɔni kɛlen don sanga ani waati fɛn min bɛ yen n'o bɛ se ka kɛ anw ka sɔrɔ bolo sɔrɔ ye moro ministre kɔni a ko wulikajɔ sugu bɛɛ lajɛlen na kɛ gouvernement tɔgɔla ani président Assimi Goïta o tɔgɔla aw ka dɔn olu kɔni na ko sugu bɛɛ lajɛlen kɛ walasa jamanadenw olu bɛ se ka nimisi wasa sɔrɔ cogo min jamanadenw i ka dɔn aw min ye tiɲɛ yɛrɛ la fɛn min bɛ sɔrɔ a ka kɛ jamana jɔsira ye a kana kɛ aw ka dɔn jamana tiɲɛba ye moro aw ka dɔn min ye ministre ye a y'a jira k'a fɔ o wulikajɔ tɛ ɲɛ cogo si la fo aw min ye olu minnu bɛ aw min ye gouvernement ye ka taa se jamanadenw ma fo bɛɛ lajɛlen i kan ka min kɛ i k'o kɛ i kan ka jɔyɔrɔ min na i k'i jɔ ye moro aw ka dɔn walasa an bɛ se k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma cogo min ka baara kɛ min b'a to jamana ka sɔrɔ a bɛ se ka yakubaya cogo min na n'o bɔra ye min ye aw ka dɔn a kuma na a ko fɛn min bɛ yen n'o o bɛ tali kɛ produit intérieur brut san 2020 ani san 2023 moro a kuma n'o bɛɛ lajɛlen kan min ye fɛn min bɛ se ka kɛ baarakɛlaw olu bɛ se ka yiriwa cogo min na n'o tɛmɛna ka bɔ yen jamanadenw olu bɛ se ka nimisi wasa sɔrɔ baara la cogo min na olu bɛ se ka nimisi wasa sɔrɔ cogo min na min ye dun ka fa ani yiriwa sira fɛ min ye aw ka dɔn nin ko bɛɛ lajɛlen ye i b'a ye k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la minisiri a ye fɛn bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ min ye aw ka dɔn fɛn minnu bɛ yen n'o bɛ se ka kɛ an fanga ye ani fɛn min bɛ yen n'an bɛ se ka dɛsɛ o la moro a y'o bɛɛ lajɛlen fɔ min ye wulikajɔ de kan ka kɛ fɛn min bɛ yen n'o bɛ se ka kɛ sɔrɔ ye o sɔrɔ bɛ se ka yakubaya cogo min na fɛn min bɛ yen aw ka dɔn n'o bɛ se ka kɛ fiɲɛ o fiɲɛ an bɛ se k'o ɲɛɲini yan'o ka taa kɛ aw ka dɔn fɛn wɛrɛ an bolo o tuma minisiri Alfuseni Sanu i ka dɔn a ye nin bɛɛ lajɛlen walawala a ye foli lase aw ka dɔn maa maa bɛ yen n'olu de bɛ aw ka dɔn aw min ye baara kɛ walasa sɔrɔ bɛ se ka yiriwa cogo min na n'u ni ale bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ n'u ni ale ka ministre baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ko bɛɛ lajɛlen k'i jija k'i cɛsiri walasa ɲɛtaa bɛ sabati cogo min na maa kelen tɛ se k'o la maa kelen tɛ se ala ka munajɛ a ye nin bɔ aw min ye aujourd'hui ni ale bila ne bɛ segin ka kabako ta tuguni ko cogo di nin ye kabako ta maa ye nin fa wa nin ye yɛrɛ fa su ye de to min sigira nin ko in kɛra Sikɔrɔni ale bɛ sigida fɔlɔ fɛ Bamakɔ yan n'o ye commune 1 ye nin ye i k'a dɔn cɛ dɔ ye a si bɛ taa san 45 bɔ ɲɔngo la ale de gulonlen yera yiri la Sikɔrɔni denmisɛnninw ka kalanso min bɛ yen n'o ye jardin d'enfant ye sɔgɔmada kɛnɛ fɛ a gulonnen yera yiri la a fatulen nin kɛyɔrɔ ye jardin d'enfant kɔnɔna ye denmisɛnninw ka jardin d'enfant ne ni ala cɛ Sikɔrɔni ye jɔn n'o kɛ jɔn bɛ nin cɛ in dɔn nin fana ba in sa ni denmisɛnninw ye ni jatigɛ bɛ k'u la n ko i bɛ se ka kɔrɔbaya ni nin sugu ye f'a ni ja de bɛ t'i ɲɛkɔrɔ ko image sera gravée devant tes yeux wallahi l'image sera gravée dans ta mémoire a bɛ to i hakili de la n'i y'a bɛ mɔ de n'i ko kɛ sabatɔ la a bɛ sa n'a y'a kɔnɔ n'i y'a kɛ mɔbaa la a fana bɛ mɔ n'a ye dɛ Yusu nin taara an yɛrɛ fa wa jɔn de y'a fa ɲininkali to min sigira Sikɔrɔni i k'a dɔn denmisɛnw ka kalanso min ye jardin d'enfant ye nin taara yɛrɛ gulo jiri la yen nɔ alamusa tɛmɛnen min ye i k'a dɔn février kalo 17 ye sɔgɔmada nɛgɛ ɲɛ 7 waati n'o ye 7 heures du matin ayiwa ni kɔni fure taara ye a si bɛ taa san 45 bɔ ɲɔgɔn la a guloden yɛrɛ yiri la denmisɛnw ka kalanso min bɛ Sikɔrɔni n'o ye jardin d'enfant ye Bamakɔ faaba kɔnɔ yan nɔ Yusu sɛgɛsɛgɛliw dayɛlɛla commissariat min bɛ i k'a dɔn sigidaba fɔlɔ kɔnɔ n'o ye 6e arrondissement ye olu kɔni ye sɛgɛsɛgɛliw dayɛlɛ yaasa ka ɲɛ sɔrɔ
nin ko ina ka ika do siraw bo min beta ni fali ko yin ka bela jele fese mawye min ye yere fa do wa ayre ya ma de ya fa wa ay wanyini ngali ko ni to mi be adomala je ala e folo bugu jara ay kalmutani nga kuna foni bituguni okumana femi e karo kafo ni ye karo si jama arrondissement ale bolo masiri tabao ala musado ko uwelela okumana minye février kalo kleta ane wolon vla ka fo ko fure do fle ni dunso nga kalanso kono ka glone do jirila kembe ka ire glo jurula femi jardin d'enfant kono na esikoroni komini ena bamako faba kono yanno oroni ngile be si jama mawe korotone beleke laje ka yoro ko fole segere yusu okumana yusu godo ngata ikumamina tara ikado ye wele bla protection civile mauma sabu kele na bara mandi olo nana ufana nana kana yoro laje unyebe fure glone na alala ikado ka fo fure alla bengo nyumando nga mata buguna tige do mata do aya refa wa ma de ya fa ga gata glo yiri la tamwa ko nye ko ni odomba laje ala e folo nga fure protection civile ma olu ye fereke ka bo jurula ninga senzen kata ikado shumara sola polosu ka soro ka uka fesefeli toke ka jatemne uke yoro nu utabulu ko were ke chugula haka ja kuma fure utara ale bla sumara sula no e morgu ye nga sebe shima soro akun abuguna tige bi doni sebe minye ma shima soro mi meta foko ni yene somaye o kuma ka ko ni glone yera jula aya yere fa wa ma de ya fa ka soro kata glonwa ko sege sege lu debse ko jabi fo ina to domala je ala ebi o kuma yusu o kuma ko femi ka do ni ngonyisa ko femi ni e ko yin ko do debse ngani fana ke kalaba gata glonda no yiri la yasa kasira tunu ka do sege sege kelaula ko bebe se ka ke ka se ka ke ayre fana jigitige wala ko wala ya ayre bla yere fala ko polosu mani ko flash ke bolo ko feto fenye bulu ka jate mne ke ni sira fla bela jilefe ayre doa ma nodo fo de ka nyedo o kuma na ko do fana sorola munu nyu dashin ka fo ko bamba to inde kulu ya ye ikado ka fo ka boru ka budala ko muridna de do ka bole du ka budala ka dogo kun fla de kun ye jardin d'enfant gardien fe no jatki yala do fana ka kuma sorola munu nyu fo nga o ma prepare la tige polosu fe sabu buguna tige seben shi ma don jardin d'enfant gardien amo fana ka kuma soro nga maude soro la munu nya jira ka fo ko jardin d'enfant gardien ko muridna injigine do aka ka dogo kun fla de ninye ko abe o fe no ka boru ka buguda de lakana ani hakina jume mbora kana nyini galigale ala de ni ko dogole dombayi bugu jara mata don ni jina wurudi fana ba bugu jara ga no bla sevedi anya bo kaba ko kono yusu ka bi don bolido do mere de joga ko jubala o ka ko jine ko na ba mana wali ju bala ble ngosa sa na do sem para bala impara ave Senegal di kwale be ya chabo diri ya fana mne ka tulu kala tunu ala wati do ndoge ba ta kala la lishini nyama solo ala sa bajilike uma tulu kala bwa kwa ta tulu kala ko kala la lishini wele doge bala fara ta bwa ku bala ma fenfo kele na na do na tara ya fe mamma fenfo kele were de be na oto na ya mamma fenfo bala ma fenfo angata Moro, ambe sebenta aujourd'hui moro awa minye député munumbe nolu tara awa kado minye député kalaflik fro mingera moro awa minye tiera la kosa na nya ye charge de transition moro okoni awa kado minye sikingera ka kokura tune bitalike CNT ka bibo awa kado minye ma kemene mwangelena kata ma kebe ani binan ni wolomla muro ka bita olla o minye awkado ko awatranjo ngoni ay kundala je ko da kadam ne kalo woro fo sa nduru muro seda mauta fa kap mami mene o kado de foratuni muro awkado hakina min be no konin tara awkado ni bengero kan ni anga awa minye conseil national mi no be moro sente olu koni olu ye awakado olu je na no chuko bela jelela nga moro ibasoro ma do be nyere la kala filila olu ye kanya nga ma do koni be moro ko ukado awaminye kala filijugo mingera ninga la ko olu jago ya pebe ko kera so we kado ma do be nyere la olu tara ukasigidala moro ngo be ko mi Al Mustafa Sanogo Barawli muro ale koni Barawli koni ka damne Barawli nan labni bela jeli koni sombe ale ka ba ko barakela do wa
sigida kanu b'a la e bɛ n dɔgɔkɛ ni n baarakɛ ɲɔgɔn bila min jɔnni Amidu Jimde jɛlenya la nka tigatɔliw ye tiga ɲumanw tiɲɛ ani ɲɛ bɛ Kulukoro député in na Eli Jara Eli Jara tiɲɛ yɛrɛ la tigatɔliw de ye tiga ɲumanw tiɲɛ nka i tɛnɛmuso nɔ don i tanti Manasa de nin bɛɛ kɛ Mali la walayi mun tanti ko kuma ale de y'a kɛ o kɛ ko ye fɔ ko ye o ala an tɛ munumunu o da fɛ tani yɛrɛ bɛ yan ne b'a si dɔn maa ko n'ale taara ko Mali ko banna ale ɲinakɛ m'ale ko Mali bɛ taama na ale de ye nin bɛɛ se Mali ma walahi i tanti ni kuma diyara an da an bɛ sɔn ka fɛn dɔ fɔ f'a ka yafa ɲini malidenw fɛ de ne tanti t'o kɛ dɛ a kana kɛ a dugu b'a ɲɛ a kana kɛ n'a ma k'anw ɲɛ a b'a kɛ ala ye ne tanti kɔni tiɲɛ la e yɛrɛ b'a dɔn a tɛ sɔn a dun k'a kɛ anw ye o ka nɔgɔn ni ala ta ye dɛ sabu ala ta bɛ kɛ k'i to mɛlɛkɛw de bolo Moro a bɛɛ n'ala cɛ min ye aw k'a dɔn Alimusafa Sanɔgɔ ale ye aw k'a dɔn min ye Kɔnɔbuguka don nka min ye aw k'a dɔn Barawuli ye ale ye yen député Barawuli kɔni aw k'a dɔn o ye cercle ye Moro k'ale sugandira ka ɲa wa min ye Eli Jara Kulukoro ale sugandira ka ɲa Moro aw k'a dɔn Musa Mara yɛlɛma commune 4 ani a tɔjandɔ Moro ko olu fana sugandira ka ɲa maa tɛ se Musala ye koyi ayi maa tɛ se Musala n'o bɔra commune 2 Moro ko député fana sugandira ka ɲa wa u tilala ka n'olu nkalon ka bɔ yen bon anw ta de man ɲa commune 1 commune 1 k'u nkalon ka bɔ yen k'u ɲɛnataw sigi awɔ fu b'a fɔ k'olu ma kɔrɔtɔ olu ma belege sabu olu b'a dɔn a bɛ laban olu ta la wa u y'a fɔ cogo bɛɛ a kɛra ten ko ni damadankulu de Maliden dusu ci wa Moro a don cɛ kamalen dɔ bɛ yen an dɔgɔkɛ don Amidu Dunbiya yɛlɛma ale de bɔra k'a fɔ ko nin ko in ko ninnu a ko ka fɛsɛfɛsɛ k'a lajɛ ko n'o tɛ k'olu ma jɛn n'a ye u tɛ se ka jɛn n'a ye o a y'a bolo ɲɛsin yɔrɔ min na tile bɔra yen a ma kɛ ten wa Moro an ka Mali la politicien bɛ yen a dɔn b'a lajɛ a yɛrɛwolow bɛ yen a ladenw bɛ yen awɔ nka nugubajuw fana bɛ yen a nugubajuw bɛ yen dɛ awɔ minnu b'u nugu minnu b'a kɛ n'u kɔnɔbara ye u nugu dɔrɔn Moro le reste on s'en fout min ye aw k'a dɔn Kulukoro a b'a fɔ ka taa se Barawuli ma Moro k'olu sugandira ka ɲa commune 2 commune 4 Moro ko n'a fɔra ko maa minnu sugandira ka ɲa i k'a dɔn u ka sigida maaw b'u fɛ Moro aw k'a dɔn k'olu kan ka olu kan ka ta tuguni ni k'olu fara aw k'a dɔn CNT kan ni ka a kɔrɔ kan ni k'a dafa minnu ma ɲa olu da kana don olu ka ko la a banna o dɔrɔn de don Musala ka tɛ yen bilen koyi non i ye min fɔ tiɲɛ yɛrɛ la ne a ko jubaju bɛ ne tani de i tani de do kɛ Moro min ye aw k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ni wulikajɔ ni kɔni bɛ fɔ jaw ɲɛna a bɛ fɔ aw k'a dɔn min ye Asimu Goyita ɲɛna wa a bɛ fɔ Cogoli Kokala Mayiga ɲɛna Moro ko n'u y'o kɛ k'o bɛ se ka kɛ lafiya daba ye i ka dɔn awɔ min ye CNT yɛrɛ ma minnu ta jɛlen don o dogolen tɛ koyi minnu karabara k'u k'a ye fana fo ka dɔw k'a ɲɛmɔgɔba ye wajibigatoire ma ko olu de fana ne m'a dɔn RPM na bi ani URD Moro daba wulilen don dɛ a banna fɔlɔ de ko Tereta kɛra karida ye dɔw fana wulila k'u jɔ ayiwa ko Tereta ka karida k'olu ma jɛna olu du kelen kelen fɛn fɛn bɛ yen ni olu kɛ olu yɛrɛ tɛ sɔn k'u kan bɔ parce que maa tɛna voter u ye Sira Kamara ninnu ka dugu affaire de don sa Sira Kamara ninnu ka dugu ye affaire o de don wa affaire de don wa IRD i tɛ k'a ye n tɛ k'a ye IRD u k'a lajɛ u ka bɛn IRD parti ba ye bilen RPM ye parti ba ye bilen Youssou o banna cogo di kana siga o nin ko bɛɛ de bannen ye nin k'i jɔ kalata mana se a tɔ bɛɛ bɛ tan ka yɛrɛ kɛ Ala ka kalata jira an kɛnɛman na amina rabi bi kunnafoni bɛ ɲɔngiri yan a bɛ ɲɔngiri ni Ala ka jɛ ye laseliw bɛ yen